Tombouctou ale ni ber ni ɲɔgɔn cɛ Mali finitigiw ye banbagati 11 kɔni faga. Seware Gao o sira min kun minɛlen don banbagatiw bolo a yirala ka fɔ ko finitigiw taara o sira in kɔni bɔ bolo la. Ko camion 300 kɔ olu kɔni bɔra Burkina k'u kun ɲasin Niger kɔni kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ laganabaliya kɔni okumu kɔnɔna la. A yirala ka fɔ ko Tombouctou ni ber ni ɲɔgɔn cɛ banbagati wɛrɛ dɔ taara ka ɲɛsin an ka finitigiw kɔni ma. Dirpa ni ale cɛgɛda min sigilen don finitigiw ka kunnafoni kɔni carini kama. Ayiwa olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn kɔnɔna la a yira ka fɔ ko kari do min kun ye uti kalo tile 20 ye ko banbagati wɛrɛ dɔ kɔ dara an ka finitigiw kɔni ɲa nka min ye finitigiw kɔni ka cɛsiri ye k'u sera ka ni banbagati wale in kɔni kunbɛn. Ni communiqué in kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko tuma min na an ka finitigiw kɔni kun bɛ ka bɔ Tombouctou k'u kun ɲasin ber kan sabula u kun bɛ ka taa ni minɛ ye ka taa di finitigiw mun bɛ ber ka taa di olu kɔni ma. Ko ka olu kɔni to u ka taga la a yirala ka fɔ ko olu ka camion ba dɔ kɔni yɛrɛla dugujukɔrɔmugu dɔ kɔni sanfɛ no o yɔrɔ kɔfɔlen ni ber yɛrɛ bɛ kilomɛtiri 20 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. O waleya senfɛ a yirala ka fɔ min ye camion ba in ye ale kɔni tiɲɛna wa min ye finitigi kɔni 3 ye olu kɔni jogina. Hali bi o hukumu kɔnɔna la ko banbagatiw kɔni nana firi finitigiw kan sabula u kun bɛ moto de la dɔw yɛrɛ kɔni kun bɛ mobili la nka ala ni finitigiw kɔni ka sanfɛ pankulu kɔni n'o ye kɛlɛkɛ avion ye olu kɔni ka cɛsiri ani dugumamɔgɔw yɛrɛ ka cɛsiri k'u sera ka banbagati 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni faga wa min yɛrɛ ye marifakisɛw ye ale ni marifaw ani mobili kelen ani moto olu kɔni minɛra ka bɔ ani banbagati. O hukumu kɔnɔna la ko hali bi u ka tagali kɔnɔna la ko u sera dugu dɔ ma dugu min na a yirala ka fɔ ko maa yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ o dugu ni o ni ber yɛrɛ bɛ kilomɛtiri 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn bɔ ko u ye cɛ dɔ ye cɛ min bɛ yen nɔ ni ale kɔni kelen don ka Mali finitigiw kɔni ka fini don wa a bilalen don finitigiw kɔni ka patrouille kɔni ɲa. O hukumu kɔnɔna la sa u kɔni ye boloda ani cɛ in kɔni ka sɛgɛsɛgɛli kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ka fɔ ko siganama kɔni don. Wa tuma min na kɔni an ka finitigiw kɔni sera ber fo ka na se bi ma ko u ka patrouille kɔni senfɛ ko u ye siganama maa 4 kɔni minɛ o maa 4 a yirala ka fɔ min ye banbagatiw kɔni ka mobili dɔ o minɛra u la marifakisɛ bɔ minɛr'u la ani telefɔniw ani min ye marifaw yɛrɛ ye wa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni banbagatiw ka min ye u ka drapeau ye o kɔni yera a kun. Ayiwa an bɛ wagati min na bi o maa 4 ninnu kɔni bɛ gendarmerie mɔgɔw kɔni ka bolo kan sabula u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔni bolo da u kun. Ayiwa a yirala ka fɔ ko kabini dɔgɔkun tɛmɛnen min ye MINUSMA mɔgɔw n'u kɔni bɔra ber ka kan kɔni di Mali finitigiw ma kɛlɛ kɔni ɲagalen don Mali camancɛya fan fɛ sabula min ye SEMA mɔgɔw ye olu y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ma jɛn n'a ye Mali armée ka segin ka taa ber. O de hukumu kɔnɔna la ko banbagati walew kɔni bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka finitigiw kɔni ma. Nka kunu jaw y'a yira ka fɔ ko min yɛrɛ ber kɔni dugu kɔnɔna ye Mali finitigiw kɔni wulila ka taa Mali kɔni drapeau kɔni turu ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na. Renforçons bien nos rangs pour le salut public. Forgeons le bien commun, ensemble au coude à coude. Faisons le sentier du bonheur pour l'Afrique et pour toi, Mali. Notre drapeau sera liberté. Pour l'Afrique et pour toi, Mali, notre combat sera l'unité. Au Mali d'aujourd'hui, au Mali de demain, les champs fleuris d'espérance, les cœurs libres de confiance. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ hali bi laganabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la. Ayiwa a kun yirala ka fɔ ko min ye Seware Gao ko o sira kun tigɛlen don banbagatiw kɔni bolo nka ko finitigiw kɔni taara o sira kɔni bɔ bolo la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira ka fɔ ko kunu ko min kun ye uti kalo tile 21 ye an ka kunu kibaruya la an kun y'a yira ka fɔ ko kabini sibiri tɛmɛnen ko banbagatiw kɔni kelen don ka ni sira kofɔlen minɛ n'o ye Seware ale ni Gao ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Boni ale ni Dala ɲɔgɔn cɛ. O senfɛ a yirala ka fɔ ko mobili kun tɛ don mobili kun tɛ bɔ wa min ye dugulamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni kun kɔnɔ gannen don kosɛbɛ nka kunu ko uti kalo tile 21 na tuma min na finitigiw kɔni bɔra nin ko in kalama ko u wulila ka taa u ka baaraw kɔni boloda ka nin sira kofɔlen min kun tigɛlen don banbagatiw bolo k'u taara sira in kɔni labila wa u y'a yira ka fɔ min ye bi ye n'o ye uti kalo tile 22 ye ko mobili kɔni bɛna tɛmɛ nin sira kofɔlen kɔni kan wa u y'a yira ka fɔ fana ko u tɛna da o yɔrɔ ma
ko yoro yoro be no ni bamagatu kon kelen do ko yoro ko folen nun kon mine ko ubna fere ke ka pela jeni kon bla amba la jigina ka ira ka fo kamini tuma mina dogo kun temene ni mali finitugu kon taru uchongo bere kon du kon la kele kon ganendo kasobere mali chama chanya fanfe wa kerengere na mi ye sema mogo ye ulu ya ira jini ka ira ka fo ko ulu kon teso mali finitugu ka tu siki yoro were sabla dona na to la mi ye agelo koni kanwe ni minisma ma kon be no ulu bugwa mina fala nyongo wakata wa ya ira ka fo ko ni minisma ma kon tara ulu kon teso mali arme koni ka se ni yoro ko folina wa ulu tina son tuguni mali arme ka yoro were mine ulula wa mali arme retna do kidal koni dafe aywa kibara kunchela ama kunda mi ye Niger konika kakani Niger coup d'état CEDEAO maunu ulu ire koni kuyi embargo woni boli Niger konika kunu ambora kalama ka ira ka fo ko mi ye camion keme saba aniko ko ulu koni bika bo Burkina ku kunyashi Niger konika aywa karengera mi ye Niger ale ni Burkina kunu franchela ni mobili nun koni kumbika ye Australia wa ira ka fo ko ni mobili nun koni fale do balo ale ni furaure konna o senfe mi ere Niger teleso koni ye ulu koni ye reportage ke akoka nga on ni anga jega ni reportage nun name. Sur le chemin de Dori au Burkina Faso, à la rencontre de l'impressionnant convoi de camions transportant divers marchandises en attente près de 2 mois à Kaya à destination de Niamey, les militaires ont procédé à des fouilles ayant permis de détruire un plot logistique. Celui-ci est composé d'une trentaine de motos et divers outils servant de pièces de recharge au groupe armé terroriste. Et comme vous pouvez le constater derrière moi sur place, l'instruction a été donnée par le chef de la mission pour son incinération. Pour qui connaît la zone, il va se demander comment cela serait possible. Eh bien, d'impressionnants moyens terrestres et aériens ont été mobilisés. Faisant ainsi preuve de professionnalisme, le convoi militaire est arrivé à bon port à Dori, grande localité de l'Est burkinabé. Je vous remercie tous les militaires et tous les armées. Mais c'est bon, vous êtes très contents, vraiment, tous les Sénégalais sont contents. Vigilance, rigueur, professionnalisme ont été les maîtres mots de cette opération ayant conduit les véhicules à bon port, c'est-à-dire à Terra, le 18 août 2023. Les autorités locales étaient très émerveillées de l'arrivée du convoi car il constitue un œuf de soulagement, mais aussi le démarrage nouveau des transactions sur l'axe Terra-Dori. Et Dieu merci si les autorités de la transition aujourd'hui ont fourni cet effort de faciliter non seulement le voyage et surtout le transport des marchandises entre nos deux localités. Terra a toujours été une zone commerciale, ça a toujours été un centre commercial, un carrefour commercial qui malheureusement ces derniers mois connaît beaucoup de difficultés. Et Dieu merci, grâce aux efforts des plus hautes autorités de la transition, on a assisté à quelque chose de grandiose. 300 camions qui quittent Dori pour Terra. Je ne vous cache rien, c'est extraordinaire. L'arrivée de ce convoi ne fait que soulager. Si hier vous étiez là, vous allez voir comment la population était enthousiasmée par rapport au passage de ces camions-là. Parce que ça fait longtemps que nous n'avons pas ça. Et nous pouvons dire que Dieu merci, que Dieu accompagne les nouvelles autorités qui nous ont ramené ce convoi-là pour faire revivre un peu le secteur, surtout commercial. Parce que le commerce entre Terra et Dori, c'est un commerce très avancé dans tous les domaines. Et il y a fait un moment où c'est presque arrêté. Certains étaient pratiquement au chômage. Et aussi, l'avantage de ces convois-là, c'est qu'en amenant ces produits, ça va au moins soulager beaucoup de commerce, mais beaucoup la population.